Desembre kalo tile mugan san ba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi Fransikaw ka jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ale tun makɔnɔnen don an ka faba kɔnɔna la yan nɔ bi Desembre kalo tile mugan san ba fila ni mugan ani kelen nasa yirala k'a fɔ ko a ka nali kɔni o bɔra a ma nali bɔra a ma kun kɛra fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko kɛnɛya o ma lasabati kosɛbɛ ka sababu kɛ coronavirus ale bana bɛ sen na hali sisan nɔ ani ka tuguni ani an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw an'olu ma fɔ ka bɛn kɛ u ka kumaɲɔgɔnya dɔw olu kɔnɔna la o de kɛra sababu ye fɔlɔ ka dan sigi a ka nali la an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ. Goodluck Jonathan ni ale ye CEDEAO maaw ka ciden sa ale faranima kɔrɔnin don an ka faba kɔnɔna la nɔ sini Desembre kalo tile mugan ani kelen san ba fila ni mugan ani kelen ani maa min bɛna ɲɔgɔn fɛ sa o de ye Jean-Claude Cassibrou ye ani o kɔni na kun ye fɛn min sa o de ye ka na a da an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kulo kan n'o ye Colonel Assimi Goïta ye k'a fɔ ko CEDEAO maaw ye sigi ka fɔ min kɛ don tɛmɛnw la a bɛna ka na o jaabiw ni ka o da o kulo kan. Jagokɛla dɔ ni ale bɛ Ander Bukana ale bɛ Menaka o sigida la sa a yirala k'a fɔ nin cɛ in yɛrɛ kɔni jasura Desembre kalo tile 16 tɛmɛnen a bɛ ka bɔ misiri la wagati min na sa ko maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu de kɔni tun bɛ bolimafɛn sen naani na n'a bɛ fɔ nasarakan na ko mobili u kɔni ye nin cɛba ye ni ka a lajɔ k'a minɛ k'a bila bolimafɛn kɔnɔ ni ka taga ni a ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ander Bukana ale bɛ Mali ale ni Niger dancɛ la. Assise nationale la ni o ye sigi ka fɔ n'a bɛ an ka jamana o kɔnɔna la nin wagati na a bɛ ka kɛ an ka faba kɔnɔ fo ka taa se sigidaw olu fanfɛlaw ma sa nin wagati na maa caman olu ye u hakilina fɔ a yirala k'a fɔ an ka maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya o ye ka na faba kɔnɔna la yan nɔ sa olu fana kɔni tun sen bɛ sigi ka fɔ in ale kɔnɔna la u ka laɲini kɛra fɛn min ye o de ye ka se ka lakana ka o sabati kosɛbɛ u ka sigiyɔrɔ la walasa olu bɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔ la cogoya min na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni caman dagalen bɛ ɲamana kɔfɛ sa Senu Jatula ka taa se Falajɛ ale ni Sugunikɔ ka taa se Kalaban Sikɔrɔ o ma o kɛlen bɛ ka u daga nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u kɔni ka fɔ la sa olu kɔni bɛ nisɔndiya fɛn min na o de ye ka se ka lakana ka o la sabati kosɛbɛ. Muso dɔ ale su o yera karidon sɔgɔma Desembre kalo tile 19 san ba fila ni mugan ani kelen na a yirala k'a fɔ ko muso in yɛrɛ kɔni ale ti maa gansan ye maa bara don an ka jamana o kɔnɔna la a su yɛrɛ yera yɔrɔ min na sa o de ye Joliba Baji o kɔnɔna n'o bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI o kɔnɔna la sa lɛrɛ mugan ani naani kɔnɔna la su fila o de yera Baji o la ni muso in yɛrɛ kɔni sa a yirala k'a fɔ ko muso in ale tɔgɔ de ye Worokiya Bagayogo ye Worokiya Bagayogo yɛrɛ a ye den caman ni ka o bange ka tila tuguni a bɛ Amdalaye mairie ɲɛmaya o fana o la bolimafɛn min ni a tun bɛ o kɔnɔna la o de suguya ye Aravukati ye a couleur yɛrɛ o ye finman ye bolimafɛn in fana yera ji la nka a yɛrɛ kɔni su sa o taara ye fo yɔrɔ wɛrɛ la o ni a ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun tɛ fan kelen fɛ sapeur pompier maaw olu welelen ka na a yɔrɔ kofɔlen na sa ka taa se 15e arrondissement maaw ma u nana ka na u ɲɛda a yɔrɔ kan 15e arrondissement ɲɛma yɛrɛ ni o ye Musonba ye ale ni a ka maaw u kɛlen ka na u ɲɛda a kan sa a muso in yɛrɛ masurunyama dɔ ale y'a yira k'a fɔ ko jani nin wagati kofɔlen yɛrɛ cɛ sa muso in yɛrɛ kɔni a n'a hakiliw tun tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ wagati bɛɛ i t'a sɔrɔ a sigilen bɛ a kelen na wa a ka kow kɔni tun tɛ a cogoya ba la.
An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda kɔngɔkaw ka jamana o kɔnɔna la kɔngɔlaw ka jamana ɲɛmaa ni ale si bɛ t'i jɔ san 78 na a kɔni bɛ sokɔnɔ datugu la nin wagati in na sokɔnɔ datugu min n'a kun kɛra fɛn min ye o de ye k'a fɔ a masurunya maa caman de bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana yera olu la o kɔnɔna la sa a yɛrɛ ye a ka bɔ ɲɔgɔn ye min n'a kun kan k'o kɛ pointe noire a ye o bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Kunnafoni datugula an bɛ taa surankaw olu fɛ yen nɔ kunu kari desanburu kalo tile 19 u ka ba polisilakaw kɔni bɔra maaw kama maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔlen don k'u ka nisɔngoya ka o yira bɔli yɛrɛ kɔnɔna la k'u ye gazi ni ka o ci maaw la walasa ka se ka maaw olu carin cogoya min na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔra ka o kwada fanga la fanga min ni ale ye fanga sugu ka o kɛ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen in na a kɛra sababu ye sa ni ka maa 200 ka olu jogi muso fana caman bɛ yen nɔ bingani wale tara ka olu sɛgɛrɛ ɲamaya ta fanfɛla o la maa caman fana bɛ yen nɔ olu minɛna ni ka olu don kaso la ni maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka bɔli kɔni u tɛna a dabila. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw kunnafoni damadɔ tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaaw la an ka tugarange minnu n'olu bɛ an lajɛ sanga a n'a ka wagati an tɛ sɛgɛn aw foli la halisa a y'aw timinanja an ka video emili a n'a a partageli la ala ka tunga diya an n'aw ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen na u k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.